kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Gawusu Keyita maninka kɛni k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na tarata marisi kalo tile 5 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Kulu min bɛ n'u ka réseau réussir la décentralisation au Mali n'o ye mara cɛbɔli kulu min bɛna o ɲɛnabɔli kow sira ta u ye laseli ka ɲɛsin dɔnbɔrɔ ɲininaw ma. Ɲɔni bana n'u ko ma nanzarakan na ko rougeole ale yakubayali diɲɛ bondakun kan. Fonds des Nations Unies pour l'enfance den tanu ka hakɛ kulu UNICEF ale ye weleweleda kɛ dɔgɔkun furancɛ tɛmɛlen in na. Centre min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ Ebola bana o furakɛli ma n'a datugura dɔgɔkun tɛmɛlen k'a sababu kɛ marifatigi dɔw ka muguci ye Botembo République démocratique du Congo k'a dayɛlɛla kura ye. Dɔnnibaarala kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sandaani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan kulu min bɛ yen n'an ko a ma réussir la décentralisation au Mali n'o ye mara cɛbɔli bɛ se ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnbɔrɔ ɲininaw ma. Mara cɛbɔli a ko bɛ se ka kɛ cogo di ni i ka dɔn ka fɔ ɲamaw olu fɛnɛ mara cɛbɔli ye n'o bɛna kɛ sababu ye ka baarabolo k'olu dayɛlɛ faaba kɔnɔ yan Bamakɔ a kɛra maison du partenariat la réseau in a ɲɛminɛ ɲɛkɔrɔ n'o ye Kalifa Jakite ye. Ni réseau min filɛ nin ye n'o ye mara cɛbɔli ɲali ye an ka jamana kɔnɔ réussir la décentralisation au Mali olu ɲɛsin bɛ malidenw olu ladɔnniyali n'u lafaamuyali de ma yaasa fɛɛrɛw bɛ se ka bɔ cogo min na ɲamaw k'u ɲɛnabɔli la baarabolo ka se ka dayɛlɛ. Président Kalifa Jakite ale fɛ a ko jamana minnu bɛ ka ɲɛtaa sira ɲini olu kɔni kan ka wulikajɔ de kɛ ɲamanjilama yalima ɲaman kolo gɛlɛn minnu bɛ se ka ye u ka jamana kɔnɔna na u se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na sigida lakanali kosɔn k'olu yɛlɛma k'olu kɛ i ka dɔn ka fɔ magoɲafɛnw ye yaasa maaw bɛ se ka u baarabolo sɔrɔ cogo min na u ka kɛ ɲɛtaa sira o lankatali ye. Rougeole o tɛ ɲɔni ye ɲɔni bana o yakubayali diɲɛ bondakun kan. Fonds des Nations Unies pour l'enfance n'olu ɲɛsin bɛ denmisɛnninw ka hakɛ ma olu de ye welewele da dɔgɔkun furancɛ tɛmɛlen in na diɲɛ bondakun kan ko wulikajɔ ka kɛ ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan joona yaasa bana ya kana yakubaya ka sababu kɛ ale ka yɛlɛmali de ka teli wa a ka maafa o yɔrɔnin kelen. UNICEF ye hakɛ minnu fɔ yɛrɛ a ko siranin ko don dɛ wulikajɔ de ka kɛ joona yaasa bana in a ka kunbɛn a kana yakubaya diɲɛ kɔnɔ bilen. UNICEF ka fɔ la jamana 98 bɔɲanko diɲɛ bondakun kan bana in san 2017 ani 18 a ɲɛsin bɛ olu de ma wulikajɔ ka kɛ joona. Dɔgɔkun tɛmɛlen in na centre min n'a ɲɛsin bɛ Ebola bana furakɛli ma n'o kun datugura a k'a dayɛlɛla kura ye a kun datugura ka sababu kɛ mugujuguci de kun kɛra nin yɔrɔ in na marifatigi bunnatigɛ dɔnbaliw fɛ Butembo ale kɔnɔna na République démocratique du Congo a dayɛlɛla kura ye minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ Ebola bana furakɛli ma RDC kɔnɔna na olu de ye nin kumakan in sɛbɛntiya. Tchadi jamana karidonya tɛmɛlen u ye a dankɛnɛmaya k'a fɔ k'u ka dangun ko na datugu u ni Libi ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye frontière ye kalo kelen bɔɲanko maa murutilen n'an k'olu ma rebelle olu mobilitigi caman n'olu bɔra Libi ka taa u ka jamana kɔnɔna na minisiri min n'a ɲɛsin bɛ Tchadi jamana o lakandali ma ale de ye nin kumakan ninnu fɔ n'o ye Mahamad Abba Ali Sala ye. Nin bɛ dansigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ka lasa balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Gawusu Keyita maninka kɛni k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni kuraw k'ale lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal banbara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira nu maraka faama ka journal banbara ka laselibaw an n'a ka kunnafoni jatara tɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.